nyomada nyomara deda ala nyombo ya ira kele bede narakata nyawanenga ya kele kwai Brahma nyete miso mwele. Mozambe kaye, jabra mozambe kaye. Brahma niyana nurone barafiyana. Jimala ke yango gabe gini. Be Jimala. Are gamadwe. Kamera wona wala garamde. Kasamana duni wala suri kware biate jo. Shani tebre ga ga bi kanite. Ni koro ga wala ga. Brahma we. Mafeka muna ipala itina so changula kizo dola Allah bolo yana zera reflect debo Kangone for your la pari. Yamen. Ne korobe ya obakalama. Pari na tumeta shukana la jenrora teta kafola tumaka eltin ne burkana fa fe ya folo kasoro katra orola. Obem benso shukana doke. Barogo. Kamogo chaman fo pari de tarake na beta ke domina bora ya tum. Parisera ali kasei kataka o lisansi kunta ko ampa de lisansi kapu ne rebolo de lisansi ke o pari abe yoro laro aya de nu fene karfanela no eni Brahma ni jogo ke safi o jogo ke Musa ne de u be kam la truche pa yamen o be ka pa de nyambolo na yamna mogo me na shunna nene ko me ma fo abe kan won ko ni ra tikyo me ni fo do na taula me si to yo famia aga ko ne ko bare dewi aga fo yoro la pani
anw fa sanni tɛ balimaw ka sira bila balimaw na bilara anw mana taga bari fɛ a b'a fɔ ko n'an ye fɛn min y'a ka so ale ka kɔmakɔrɔ min m'an ja ko n'an m'o fɔ a ye k'a tɛ yafa an ma k'a ye denmisɛnninw kalifa anw na i y'o faamuya an k'an janto ɲɔgɔn na bɛɛ n'a sennangoya ye ala ka dɛmɛ kɛ. Ifabari Barne Mogawe Aji kita Ami Rojama Ami Bodi Bari lagi Arab ne jahi Jantine ya juga Dinisani kelema de tuali bari Rada Brahma na kaya ka famille Jale ngala jala kuma Jale kumuna jala kuma jala kuma jalani jala kuma jalani Rada Brahma susula jala naga mudawala Mais na baga bɛɛ fo mɔgɔ fɛn fɛn i bolo ba kɔ i bolo ba ɲɛ i bolo kɔ kɔ i bolo kɔ ɲɛ kana an karamɔgɔkɛ dɛmɛ a kungo la an bɛ foli di a bɛɛ lajɛlen ma an ye silakɔrɔ le fɛ ni silakɔrɔ tɛ bɔlɔkɔrɔ soru bɛɛ fo fajo bɛɛ fo ne ye balimaw musoman yɔrɔ cɛman yɔrɔ kayi ni dunana dɔn sego an k'an débrouiller ɲɔgɔn na a bɛ bɛn sunna n tɛ wari bɛrɛ di ma sunna mɛ n'an bɛ taa la an bɛ se n bɛ wa 30 bila i ka bara kɔnɔ sunna ka wa 4 di jeli ma ka wa 4 di mayiga ma ka wa 4 di tɛmili ma arajo so wɛrɛ bɛ ye yan n b'o bɛɛ lajɛlen jɛ 2000 la ala sigi ayi sago bɔlɔkɔrɔ sori ko a tɛ fɔ ka s'a dan na mɛ ko ye dɔɔni nin fo ne ka se o yɛrɛ sama ka taa an ka so ala sigi sago min bɛ k'o da i ma so nin na o de ye nin ne ko